bisimila ka bi bamanankan kunnafoni sɔrɔlenw kɛnɛ kɔnɔna na bakuruba kunnafoniw an don kan olu filɛ ni Mali silamɛtɔn Haut Conseil islamique boloda ka se ka kunnafoni cari Mali silamɛtɔn u ka bolofara bɛɛ lajɛlen yɔrɔ ka bɔ Mali jamana fantan naani bɛɛ lajɛlen kɔnɔ marabolo la sigi laɲini yɛrɛ ye fɛn min ye Mali silamɛtɔn Haut Conseil islamique du Mali bolofaraw u bɛɛ lajɛlen ka se ka damakɛɲɛ kunnafoni na cogoya minnu na bɛɛ lajɛlen ka se ka kibaruyaw sɔrɔ ɲɔgɔn fɛ an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ an ka jamana lahalayaw kunkan kunnafoni di a bolila o de kan ka sanga ni tasumajeni kasara ye min ni a latigɛ bolila Bafulabe cercle kɔnɔ Bafulabe cercle ka denw kan ka bɛn ni juin kalo tile 14 tɛmɛnen baɲumankɛtɔn ONG AMCC u ye ŋaniya jira kɛ ni dɛmɛ dili ye ka ɲɛsin Bafulabe kasarabagatɔ ninnu ma o de y'an don kan ye bakuruba kunnafoniw na kunnafoni wɛrɛ bɛna fara kunnafoni minnu kan ka walawalali k'a la aw ye a y'aw bisimila an balima bamanankan mɛnnaw Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan waleɲuman dɔ foli o bɛ ka ɲɛsin aw kelen kelenna bɛɛ lajɛlen ma fɔ yan fɔ aw sigiyɔrɔ la tulolasɔn min kɛra aw ye an don kan na k'a fɔ Mali silamɛtɔn Haut Conseil islamique du Mali ɲɛmayaso u ye sigi baara boloda ka se ka kunnafoni carin kɛ Mali silamɛtɔn ye a bolofaraw bɛɛ lajɛlen ma ka bɔ Mali jamana marabolo bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na sigi yɛrɛ laɲini kun ye fɛn min ye Mali silamɛtɔn Haut Conseil islamique du Mali a bolofaraw u bɛɛ lajɛlen ka se ka damakɛɲɛ kunnafoni sɔrɔli la bɛɛ lajɛlen ka se ka bɔ Mali jamana kibaruyaw kalama ɲɔgɔn fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya na an ka jamana lahalaya o bi waati min na sisan o kunkan ko kibaruyaw bɛɛ lajɛlen o ka se ka fɛsɛfɛsɛ bɛɛ lajɛlen wagati kelen kɔnɔ sigi baaraw kun cɛra ka bɛn alamisadon juin kalo tile 25 de ma Mali silamɛtɔn Haut Conseil islamique du Mali ma ɲɛmaaba an fa ani an karamɔgɔba a Seyidu Sherifu Usmani Marani Hayidara baara in sigira ale de ka bonya ni karama hukumu kɔnɔna na Abdul Karim Sako ani a ka jatala Fuseni Keita baara in seriyara olu fɛ Cherifla Jabaraniso tɔgɔ la an ka jɛ an ka sɔrɔlenw lajɛ Au Conseil islamique ka nin lajɛrɛ in kɛra hakilina min na o de ye k'a fɔ ka Haut Conseil ka bolofaraw bɛɛ lajɛlen wele ka bɔ jamana région bɛɛ lajɛlen na Haut Conseil ye wulikajɔ fɛn fɛn kɛ ka da nin jamana lahala kan nin waati na ka na o kunnafoniw da o tulo kan ni k'a yira k'a fɔ halibi jamanadenw minnu murutilen don k'a fɔ jamana ɲɛma fa ka fanga bila Haut Conseil ka hakilina ye min ye o ko la k'o da Haut Conseil ka bolofaraw bɛɛ lajɛlen kan o hukumu na Haut Conseil ka bolofaraw n'o y'a ka démembrement u bɛɛ lajɛlen nana ka bɔ jamana région bɛɛ lajɛlen na Haut Conseil y'a yira k'a fɔ olu ka hakilina ye min ye k'a fɔ sigikafɔ o de ye damu ye kabini lawale wa halibi u b'o o kelen de kan tiɲɛ don gɛlɛya bɛ jamana kɔnɔ nka a mana ɲɛ o ɲɛ ma fo sigikafɔ o de ka kɛ naba minnu nana nin kɛnɛ kan u caman ye u ka nisɔndiya yira k'a fɔ nin hakilina u mɛnna ka nin kɔnɔ ko nin ye sababu ye jamanadenw kɛrɛnkɛrɛnnenya ma diinɛ ɲɛmaw n'olu minnu bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ Haut Conseil kɔnɔna na n'u segila ka taa u na se ka kunnafoni ɲuman da malidenw tɔw kan minnu ma nin kɛnɛ in sɔrɔ an yɛrɛ kunsigi mɛ ka biɲɔ lajɛ in kɔnɔ ko o ko ni a ma se a dan na a tɛ jɔ yen jamana in bɛ cogoya min na ka ni fitinɛ wuli jamana kɔnɔ ka taa se nin hakɛ ma an ko an ye alama ye an ye silamɛw de ye an ma se ka fara ɲɔgɔn kan ka fɛɛrɛji sigi an b'o dabila tuma o kun ngame ka ngamana ko kamanagan da mais nin gane nga bonya ba mi bɔra yan limana kuma mi bɔra yan ne kɔni dalen do ala ni ye ko ninnu bɛ nɔgɔyalen azigi mɛ min azigi ndɛ min ne ka jasira na ala ni kira sɔnna ma ni mi ka lafiya don jamana kɔnɔ ala harakatu barakatum silamɛw mana jɛ k'u ŋana diɲɛ ɲɔgɔn ye k'u kana diɲɛ ɲɔgɔn o de bɛ nin hɛrɛ bɛɛ lajɛlen ne kɔni ka ye cogoya dɔ ye wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh laɲini min b'a la o de ye k'a fɔ Haut Conseil ye wulikajɔ min kɛ jamana kɔnɔ basigi hukumu na fo ka taa se sigikafɔ ma minnu tɛmɛna u ni jamana marabaw ni ɲɔgɔn cɛ ka da jamana salama lahala kan u y'a yira k'a fɔ jamanadenw minnu murutila kɔsa in na k'a fɔ jamana ɲɛma a ka wala sɛmɛ o kɔni ye hakilina ye o tɛ Haut Conseil hakilina ye nka maa mana wuli k'a fɔ ko sigikafɔ o de ye ka hakilina ye ka tɛgɛ di ɲɔgɔn ma o sabati jamanadenw ni ɲɔgɔn cɛ solution bɛ se ka sɔrɔ cogo min na Haut Conseil n'o tigilama u na jɛ ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ an ye ci bila an ka région bɛɛ m'u kana parce que olu bi welelu la don o don mun bɛ yen anw fana kan ka mun ka région na an kan ka fara jɔnni kan an b'an ka fara jɔnni kan an kan ka taa taayɔrɔ jumɛn démembrement bɛ weleli la cogo bɛɛ la o de la an y'u bɛɛ wele ka na yan Haut Conseil ka position ye min ye clair et net k'o f'u ye tiɲɛ don crise bɛ jamana kɔnɔ
ensemble an b'a ɲini jamana an ka fanga fara ɲɔgɔn kan crise ninnu ka solutionner a kɛra député minnu ka voté kɛcogo man ɲɛ a ka kɛra cour constitutionnelle ka problème ye a kɛra gouvernement d'union ye fɛn bɛɛ bɛ yen ni sigi ka kuma bɛ se k'o dilan o ka se ka sɔrɔ mais anw ti fara maa kan i ka jamana ti an sigilen ɲɛna o y'an ka position ye président ka démissionnaire ko kuma anw y'a ye o ye ka jamana bila désordre kɔnɔna na anw t'o la an tɛ mɔgɔ de mun na mais n'a bɔr'o la a tɔ fɛn fɛn bɛ yen anw b'a ɲini tiɲɛw de don degun de bɛ jamanadenw kan mais a fura ye sigi ka kuma de ye anw kun y'o sigi ka kuma minnu kɛ kɔrɔlen ni an lamɛnna ni tulo kelen ye anw b'a ɲini tulo filanan ka fara a kan bɛɛ ka jɛ ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ an y'an ka démembrement wele ka na bi ka na o de perepere latigɛ kɛ u ɲɛna k'a ɲini fana fɛ n'u seginna ka taa région na u fana ka cercle n'u ka commune fara ɲɔgɔn kan ka ni ɲɔgɔnna assemblée kɛ pour que bɛɛ ka bila même niveau d'information. A baara bɛɛ lajɛlen kuncɛra o conseil ɲɛmaa yɛrɛ ɲɛkɔrɔ n'o y'a seri Sherifu Usumani Madani Haidara ye a y'a yira nabaw la k'a fɔ u bɛɛ lajɛlen ka kɛ dilanlikɛla u ka sigidaw la ka kɛ ni silamɛya min bonya dalen b'u kan n'o ye o conseil kɔnɔna baaraw ye ko walasa bɛn o bɛ se ka sabati cogo min na malidenw ni ɲɔgɔn cɛ a baaraw bɛɛ lajɛlen kuncɛra ni duwawudon ye ka ɲɛsin jamana basigi ma. Kasanga ni tasuma jeni kasara ye min latigɛ bolila Bafula bɛ cercle la Bafula bɛ cercle ka denw kan ka bɛn ni juin kalo tile 14 tɛmɛnen ye baɲumankɛ tɔn ONG AMCC ka tɛmɛ ni u ka ɲɛmɔgɔba ye u ye ŋaniya jira kɛ ni dɛmɛ tali ye ka ɲɛsin kasarabagatɔ ninnu ma Bafula bɛ ka den ninnu an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ dɛmɛ di fɛnw na kaba tɔni 5 maski 500 ka fara enveloppe kan min kɔnɔ wari bi t'i jɔ sefa wari ba 60 la ŋaniya jira in kɛnɛ yɛrɛ sigira sen kan ka bɛn alamisadon juin kalo tile 25 de ma misiri Kadafi kɛrɛfɛla la Amdalayi AC 2000 la an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ Bafula bɛ cercle maabaw olu ye kɛnɛ lasɔrɔ ka fara ONG AMCC ma ɲɛmɔgɔ kan ani Bafula bɛ ka den caman Amadu Kamara Ibrahim Kuliba Cherifla Jabaraniso tɔgɔ la an ka jɛ an ka sɔrɔlenw ɲɛmada. Nin ŋaniya ɲumanya kɛnɛ min sigira Singa tɔn min bɛ wele ko Association Malienne pour la Concorde, la Culture et l'Éducation Islamique AMCC a n'a maa ɲɛma a Sheikh Mohamed Makiba n'a bɛ kɛ dɛmɛ ye ka ɲɛsin mɔɔw ma latigɛ bolila minnu ka Bafula bɛ cercle la ni k'u ka duguw jeni dɛmɛ filanan don ka sabu kɛ Mali silamatɔnw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba au Conseil islamique du Mali maa ɲɛma Mali silama diinɛ ɲɛmɔgɔw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba groupement des leaders spirituels musulmans du Mali maa ɲɛma silamɛya dɛmɛtɔ Ansaru ɲɛjɔyɔrɔ a se yada Sherifu Usumani Madani Haidara ye dɛmɛba kɛ ka ɲɛsin ma degunnen ninnu ma Bafula bɛ cercle la. ONG AMCC ka baara taabolo kɔnɔna la ni dɛmɛ bɛ yen kuma o kuma u b'u jija ka dɛmɛ lase o sigida mɔgɔw ma mun a ka kan donc nin kɛlen an ka président n'o ye Sheikh Mohamed Makiba ye kɔrɔlen ko don a y'a ɲini an fɛ n'a yɛrɛ ka volonté ko an ka lajɛ ka dɛmɛ dɔ lase Bafulabekaw ma donc ala sera k'an dɛmɛ an seko kɛra kaba tɔni 5 ye ani bolomafara k'o d'a kan ani maski walasa ko ci préfet ma a ka représentant bɛ yan walasa u se ka di yenkaw ma cogo min na ka se k'u boloma dɛmɛ o de ye an ka bi lajɛ kɔnɔna ye. Bafula bɛ cercle préfet a nɔnabila kɛtɔ ka dɛmɛw bisimila ka bɔ ONG AMCC yɔrɔ Bafula bɛ cercle préfet nɔna a ye wale ɲuman dɔn kɛ ka ɲɛsin ONG AMCC ma u ka nin ɲumanya baara in na ni ka laban ka jiriw la k'a fɔ dɛmɛ minnu kɛlen filɛ nin ye dɛmɛw na se u seyɔrɔw la ni k'u tila u tilacogow la. Bon an ye dɛmɛ sɔrɔ AMCC ka yɔrɔ la je crois que nin t'a dɛmɛ siɲɛ fɔlɔ ye anw yɛrɛ ka société basée no dɛmɛ kan ni kasara ye mɔgɔ sɔrɔ hali ni village ko tɛ sigiɲɔgɔn yɛrɛ dama la mɔgɔw bɛ ɲɔgɔn dɛmɛ fo ka taa se dugu kunturu ma ni AMCC nana nin kɛ silamɛya yɛrɛ cadre kɔnɔna na a y'a ka ko kɛta kɛ Bafula bɛ préfet tɔgɔ la Bafula bɛ ressortissant bɛɛ tɔgɔ la Bafula bɛ cercle u bɛɛ tɔgɔ la an bɛ AMCC mɔgɔw remercier u ka dɔn na kaba tɔni 5 masque 500 ani enveloppe symbolique 300 000 francs ko k'a di kasara minnu sɔrɔ k'u yɛrɛ ma dɛmɛ surtout qu'an bɛ samiya la sisan et puis an bɛ période de soudure la balo tɛ mɔgɔw bolo sisan foyi tɛ sɛnɛkɛko de bɛ yen nɔ donc vraiment AMCC an b'a directeur général fo k'a membre bɛɛ fo
maa minnu deguna tasuma ka cɛni in senfɛ bafula bɛ cercle la u ka nɔnabila kɛtɔ ka dɛmɛ bisimila a y'a ka nisɔndiyaw jira dɛmɛ kɛbaw la ni o ye ONG AMCC ni a ma ɲɛma a Sheikh Mohamed Makiba ye ka nin na ɲɔgɔnna ŋaniya ɲumanya ta k'olu sɛgɛrɛ bafula bɛ cercle la a y'a jira k'a fɔ a jar'u ye. Bilama ka dɛmɛ min kɛ bilama tɛ taa bonya ma n'o tuma ka tun bɛ bɛn hali balo ka taa a ti tasuma y'a bɛɛ kɛ fɛ ba bilama ka nin bonya min kɛ a tɛ taa bonya ma a bonya tɛ se ka ban fɔla kɔrɔfɔ min bɛ n fɛ a ka sara ala kan tu ɲɔgɔn ye ayiwa. A ma ladɔnniya k'a fɔ tasuma ye kasaraw minnu kɛ bafula bɛ cercle la Bereyemaso dugu bɛ o la Jakaba Tintimba, Segelenji, Dialan ani Bambila. Fiɲɛ dɔ de wulila dimanche juin kalo tile 14 ni ka sɔrɔ k'o laba tasuma la. A ye niw tiɲɛ, maanifingunda, baganw b'o cogo la, bolola minɛnw jenina, sokɔnɔ minɛnw jenina, hali balo o jenina. Ja tɛmɛnen kumakan lasera Musa Fɔnba fɛ. Baarakɛlaw ka hakɛ de bi jɔ buna adamadenya hakɛ jɔyɔrɔ filanan na Mali jamana kɔnɔ. O de kama Mali jamana kan ka baarakɛlaw ka u ka hakɛw bonya ko u lakana ka kɔlɔsi. An bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ kunnafoni dira kunnafoni di kɛnɛ dɔ de kan min ɲɛnamayara ka bɛn alamisa don juin kalo tile 25 Mali jamana warila baarakɛlaw olu ka lapasa jɛkulu sina bɛfu fɛ u dagayɔrɔ yɛrɛ la sɛbɛnni kɔrɔ Bamako sigida 4nan kɔnɔna na sigi senfɛ u b'a fɛ ka diɲɛma kɛ seri de ka kunnafoni di u baarakɛɲɔgɔn muso dɔ ni o ye u jɛɲɔgɔn muso Keyita Fatumata Sango o ka lahalaya kun kan banki la baarakɛla do ni a bɛ sina bɛfu yɛrɛ tɔn o bureau exécutif kɔnɔna na. An bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ u ye ladɔnniyali kɛ tile 3 baarabilan carin fana na min kunnafoniya binna kɛnɛ in kɔnɔ k'a fɔ o kan ka nun don ka bɛn juillet kalo nata o tile 22 ma. Samayera Sanogo ani Abdoulaye Sogodogo Cherifla Jabaraniso tɔgɔ la u ye fɛn minnu sɔrɔ u bɛn'o lase an ma. Mali sariyasun min ni a baaraw kɛra ka bɛn ni février kalo tile 25 ye san 1992 san. A ye lafasali kɛ ka ɲɛsin baarakɛla ka hakɛw mɔ. U b'a yira k'a fɔ diyagoya de do Mali jamana kan ka baarakɛla bila a ka hakɛw kɔnɔ ni k'a lafasa a mana kɛ cogo o cogo. Wa o dɛmɛ ni o lafasali le kan ka ta ka ɲɛsin Keyita Fatumata Sango mɔ. O min ye bangi baarakɛla ye wa ni sina bɛfu bureau exécutif tɔnde don. O min bilama ni degun ni gɛlɛya bɛ a kan ka sanga ni kɛwale dɔw ye minnu tara ka ɲɛsin a ma depuis san 2018 waatiw. Bi an y'a wele k'aw kunnafoni dɔw de d'an ma n'o ye an balimamuso n'a tɔgɔ Fatumata Sango an y'a wele k'aw kunnafoniya o de kan parce que bingani de kɛra a kan bingani mun kɛra a kan o y'a mite k'a sɔrɔ mutation na sariyaw b'a yira k'a fɔ ko ni syndicaliste don a man kan ka mite. Article 8 n'o y'an ka convention collective o yɛrɛ b'a faranfasiya k'a fɔ ko ni a tigi ye syndicaliste ou bien n'a ye campagne daminɛ a bɛ fɛ ka syndicat a donna nin kun na a bɛ fɛ k'a daminɛ a man kan ka mite. Walasa fo ka bɛɛ ka sɔrɔ ko in na o ni ɲɔgɔn cɛ ka sɔrɔ diɲɛma ma bɔ a kalamaw. Depuis san 2018 waatiw sina bɛfu maɲɛmaw ye wulikajɔw caman kɛ ka sigi ka fɔ kɛnɛw caman ɲini k'o sigi ni directeur général de la Banque de développement du Mali maɲɛma ni ɲɔgɔn cɛ walasa ko in ka se ka dilan ka sɔrɔ a ma kɛ ni mankan ye nka laɲiniw ma se kɛ sɔrɔ fɛn ye. Sina bɛfu ka secrétaire général ka fɔ la an y'a deli a ye ban. An ye mɔgɔw bila ka kuma n'a ye a y'i ban. An mana fɛn fɛn fɔ a y'i ban. Kɔsa in na an y'a rencontré an kama an y'a deli. I bɛ deli mun dɔn an y'o de kɛ k'a deli ka tila k'a yira k'a fɔ ko muso in a man kɛnɛ u y'a bila yɔrɔ min a tɛ se ka baara kɛ an y'a bonya fo ka dama tɛmɛ an ye mun k'a ye an m'a kɛ DG si ye. Ni gɛlɛya min filɛ Keyita Fatumata Sango ani DG de la BDM ni ɲɔgɔn cɛ o tɛ kɛwale ɲɔgɔn siɲɛ fɔlɔ ye ka kɛ jamana in kɔnɔ banki baarakɛlaw ni ɲɔgɔn cɛ. A ɲɔgɔnnaw caman tɛmɛna ka kɔn nin ɲɛ wa olu sera ka dilan sigikafɔ ani ɲɔgɔn faamu kɔnɔna na ka sanga ni sariyaw la batoli ye. Dafe o kun ye secrétaire général mun kun bɛ yen n'o tɔgɔ Bokar Diallo a kun y'a mite k'a mite Kulukoro
anko diallo ma ka kana taga parce que ay sariya sos amataga dafe ya licencié dafe kelenga licencié sina be fiye grève boloda atete kelenga bwa kalama atete dafe wele ako dafe ma nyame ka fuku bangu be fe kataga grève la muna ube fe kataga grève la ijo bala wa ijo tala eba mite uko kama nga mite chendo ne sorase ne takalama dafe kama ko a uko ko sariya ya soso ko men ne fana te se ka décision ta nga agent ki ban kateta akoko ode taye ko bon ni ebeson bangu kataka grève la netina janay na ma segin sini nebe feka ede ka démission papier ikabo bedem kun bangu tetaka grève la ni kosugu kungora anyo be ira haidara la ango haidara ma nunu be pore ko fangala ubeye ikake wale ubeyake me akelenga nyefu nyina ube seginu ko o nisɔngoyalen bureau exécutif du sinabefu tɔndenw bɛn kadira kɔnɔna na o y'a laɲini ka baara bila boloda ni a bɛ fɔ préavis de grève tile 3 kɔnɔna na bangi baarakɛla si tɛ baara kɛ ni laɲini minnu bɛ ka kɛ o fɛ ni o ma kɛ sɔrɔ fɛn ye o baarabila in kan ka kɛ juillet kalo tile 22 ka taa bila a tile 25 nataw la ango an bɛna an ka baara bila boloda o bɛ daminɛ 22 juillet kaban le 25 juillet ni ala sona anga la nyinite ango go sariya de sariya du na sosara akankan bega de manfe pour que sariya ka bato wuli ka jɔw ka kɛ jamana fantan 4 bɛɛ lajɛlen fɛ bangi baarakɛlaw fɛ walasa baarabila min bɛna boloda a ka se ka waliya i n'a fɔ a laɲini bɛ cogo min na baw a bɛ baarabila kunbɔ wa ka sanga ni a ko in gɛlɛya ye sinabefu tɔnden bɛɛ lajɛlen bɛ a yɛrɛ ye a kɔnɔ o la olu ko ni kalenkan de don ka dɛmɛ ta ka ɲɛsin o baarakɛɲɔgɔn ni o ka tɔnden in ma walasa a bɛ se ka bila a ka hakɛw kɔnɔna na o kɛra kuma kuncɛ kumaw ye minnu fɔra secrétaire général du Sinabefu fɛ. Réseau national des sémenciers du Mali u ye ɲɛmɔgɔ kura suganti Ousmane Boire ale de bɛna tɔn in mara san 5 kɔnɔna na bɛn kɛra o kan tile 2 dɔɔni kankuruyali dɔ de sen fɛ an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ kalanbolo in yɛrɛ a kun cɛra u fɛ ka bɛn alamisadon juin kalo tile 25 ma Ɲamana centre catholique la Kalabankoro commune rurale kɔnɔna na Boubacar Traoré ani a ka jatala Seydou Ɲare olu de kɛra baara seere ye an ka jɛ an ka sɔrɔlenw lajɛ. Mali sumansi feerelaw u ye ɲɔgɔn sɔrɔ lajɛ belebele tile 2 kalan ka se ka hakilina falen kɛ min b'a to u ka ɲinifɛnw bɛ se ka kɛ sɔrɔfɛn ɲɔgɔn fɛ o kalanbolo in kɛra sababu ye ka se ka hakilina caman ta kɛnɛ kan min b'a to donna nataw kɔnɔna na u ka laɲini bɛ se ka kɛ kunkelenna kelen ye. Tile 2 kalan in a bolila si baarakɛlaw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkulu laɲɛnamali de kan. Malosi kolokolola minnu bi jamana kɔnɔ an ka région damadɔw kɔnɔ olu de y'a ye k'a fɔ ka sanga u ka gɛlɛyaw ma fo u ka fara ɲɔgɔn kan ka se ka jɛkulu dilan min bɛ se k'a to ni u yɛrɛw bɛ se ka k'u yɛrɛ ta ye parce que bi n'i ye si baara jateminɛ Mali kɔnɔ mɔgɔ minnu bi si sɛnɛ o si sɛnɛnaw tɛ ka si nafa bɔ i n'a fɔ jagokɛlaw bɛ ka ani mɔgɔ wɛrɛ minnu bɛ yen n'olu tɛ si baarakɛlaw olu bɛ ka nafa min bɔ a la si sɛnɛnaw yɛrɛ tɛ k'o bɔ a la ɔ ka sanga o degun de ma aw pepe kɔni y'an dɛmɛ an ka se ka fara ɲɔgɔn kan pour que ka se ka kulu dilan n'an bɛ se ka an yɛrɛw ka baara in nafa bɔ o de y'an lase yan tile 2 kalan in na a baara in a kun fɔlɔ bolila an yɛrɛw ka tɔnw ka gɛlɛyaw cogoyaw kan ka na lase fɔ biro sigi ma. Lajɛ in kɔnɔna na biro kura sigira sen kan min bɛ kɛ sababu ye donna nataw kɔnɔna na o biro bɛna se ka kuma sumansi feerelaw tɔgɔ la Mali fantan a 4 bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na. Bon an ka laɲini fanba bɛna kɛ min ye parce que an si bolo an sɛgɛnnen don jamana in kɔnɔ parce que n'i y'a jateminɛ an bɛ si bɔ gɛlɛya min b'a kɔnɔ bɛɛ b'a dɔn si bɔ critère bɛɛ tɛ se ka respecter mais an b'a ko bɛɛ kɛ pour que ka se ka respecter mais gɛlɛya fɔlɔfɔlɔ yɛrɛ ye min an bɛ si bɔ an yɛrɛ fɛ yan dɛ mais si wɛrɛw de bɛ feere la min t'anw ka si ye an ka kɛlɛ fɔlɔfɔlɔ bɛna daminɛ o de la ni nin sigira nin de bɛ se kɛ sababu ye ka anw fana kuma ɲɔgɔnya ni ka kuma don an fana ni famaw cɛ laɲini min b'an bolo k'a lase famaw ma sinon ni mɔgɔ min ye si bɔ jateminɛ jamana in kɔnɔ bi mɔgɔ bɛɛ b'a dɔn si bɔ tɛ ko nɔgɔ ye bon o gɛlɛya bɛ cogo min n'a fɔra e bɛ si bɔ san o san an ka si tɔ bɛ to an bolo san o san bɛ si bɔ a tɔ bɛ to an bolo o dun an dun bɛ si min bɔ o tɛ hali jamana in bɔ
mais pourquoi parce que si wɛrɛw de bɛ bɔ yɔrɔ wɛrɛ ka na feere sugu in kɔnɔ mɔgɔw bɛ taa o de san k'anw ta to yen sisan an farala ɲɔgɔn kan an bɛ fɛ k'o de kɛlɛ. Bon ne ka baara kunfɔlɔ bɛna kɛ min ye fɔlɔ o ye k'a fɔ sitɔn fɛn fɛn bi n'a bi si baara kɛ n'o bi an ka kulu in kɔnɔ ka se ka sitɔn ninnu yɛrɛ k'u laɲɛnamaya k'u bila u ka sariyaw kɔnɔ ani fɛn fɛn ka kan jamana yɛrɛ la ka se ka taama ka gɛrɛ a ka kɛ jamana ɲɛmɔgɔ a ka kɛ dɛmɛbaa jɛkulu ye ka taama ka gɛrɛ ani min ka kan mɔgɔ wɛrɛ kana don an ni an yɛrɛw ka baara ni an ka nafa sɔrɔli cɛ. Ka maaw hakili lajigi k'a fɔ nin bɛna kɛ sababu ɲuman sumansi feerelaw ma a ka ja sɛnɛkɛlaw yɛrɛ ma sabula u farali min kelen filɛ ɲɔgɔn kan ka se ka kan kelen fɔ. San o san juin kalo tile 26 o bɛ ɲɛnamaya diɲɛ seleke 4 fɛ k'o kɛ ɲɛnaminimafɛn tali ani a jagoli kɛlɛli don ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la dɔrɔgu. An bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ ɲinan ta in o bɛ ka ɲɛnamaya wagati kɔnɔ ni o bɛnna ni coronavirus fiɲɛbana ye walankatali wagati kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mali jamana kɔnɔ yan nɔ ni a kɛn bɛ ka bɛɛ lajɛlen kamanagan. Sadio Sidibe ani Baba Keita olu wulila ka don dugu bɔlɔn furancɛw ni ɲɔgɔn cɛ k'u ka galamaniw tɛngu maa dɔw la walasa faamuya bɛ se ka sɔrɔ kosɛbɛ dɔrɔgu ale kɔlɔlɔw kun kan. Fɛn minnu sɔrɔla an ka jɛngu lajɛ. Diɲɛ forobatonba min bɛ yen ni o ye Nations Unies ye ka sanga ni olu ka bɛnkan sɛbɛn dɔ ye ni Mali yɛrɛ o tɛgɛnɔbila kɛ ni a tɛgɛnɔbila bɛ wele résolution 4212 ni a tɛgɛnɔbila kɛra 1987 Mali kiiritigɛ ɲɛmaw ka sanga ni banakura min bɛ sen na ni a bɛ wele COVID-19 ni a bɛ ka dangari maa caman ni la nin waati la u ye baara caman boloda min b'a to ka sensibilisation kɛ ka sanga ni don min ni a kɛrɛnkɛrɛnnenya la kumayɛlɛmafɛn kɛlɛli kama ni a bɛ f'u ma drogue gulɔ o n'a ɲɔgɔnna caman jɛkulu dɔ fana sigira sen kan min b'a to kɛwale min bɛ yen ni a bɛ ka kɛ sababu ye ka dangari an denmisɛnnilaka caman hakili la fo ka taa se saya o n'a ɲɔgɔnna caman olu ye baaraw caya min b'a to ka hakili falen kɛ a kɔlɔlɔw kan. Bien le 26 juin au journée internationale de lutte contre la drogue dans le monde entier Mali ma to kɛrɛfɛ chaque année Mali fana bɛ a fêter 26 juin fêté mais comme ici aw b'a kalama avec le coronavirus donc au lieu k'a ka kɛ mouvement ba ye dugu kɔnɔna ni fɛnw na an y'a se k'a kɛ conférence ye ka message véhiculer fɔlɔ la Mali tun bɛ kɛ jamana min i n'a fɔ drogue bɛ tɛmɛ an fɛ mais bi an nana ye drogue bɛ min an ka jamana kɔnɔna na kelen et puis an nana ye n'an ma wuli k'an jɔ k'an ka denmisɛnninw sensibiliser drogue effet la a bɛ se k'an ka denmisɛnninw ka kalan tiɲɛ denmisɛnninw ka kalan mana tiɲɛ o jamana a fɔra jamana siniɲɛsigi ye denmisɛnninw ye donc f'an ka fɛɛrɛ kɛ k'an ka denmisɛnninw protéger contre la drogue. Walasa ka se ka nin kɛwale in kɛlɛ ka bɔ an ka jamana kɔnɔ ni o bɛ tali kɛ kumayɛlɛmafɛnw tali i n'a fɔ drogue sigarɛti gulɔ o n'a ɲɔgɔnna caman ni a bɛ ka dangari anw sifinnakaw caman na bibi na kalan dɔ y'a jira san tɛmɛnenw na k'a fɔ ko Mali jamana kɔnɔ n'i ye Mali jama ta kɛmɛsarada o kɛmɛsarada i b'a ye k'a fɔ 72 i b'a ye k'a fɔ 72 drogue kɛra sababu ye ka olu hakili wasiwasi se olu ma o 72 in na musolakaw bɛ t'u jɔ 20 sara la 2012 la musow ka akɛw olu ministère bɛ yen n'u b'a fɔ ma ko ministère de la promotion de la femme de l'enfant et de la famille olu ye enquête dɔ kɛ o enquête in o jaabi de y'a yira k'a fɔ ni ye denmisɛnnilakaw sigi 100 o 100 72 o bɛɛ ye drogue ta wa mun ka gɛlɛn ko la a 72 si ma san 18 sɔrɔ wa a b'a tali de b'a daminɛ san 11 ka jigin sani an ka denmisɛnninw t'u yɛrɛ ma ten an k'a ɲini k'u lafaamuya u k'a dɔn ko drogue kɔlɔlɔ ye mun ye parce que caman min dɔ la u t'a dɔn dɔ caman b'a fɔ ne ɲɛna tanti ne tun t'a dɔn nin bɛɛ bɛ drogue la koyi. jɛkulu dɔ fana bɛ yen ni ale ka cɛw bɛnnen bɛ min b'a to minnu ka baara ye ka to ka kunyɛlɛmafɛnw ta ka se ka fɛɛrɛ ani dabali tigɛ cogo min na min b'a to
a kɛwale bɛ se ka dabila an ka jamana kɔnɔ sabula a bɛ ka kɛ sababu ye ka caman ka kɛnɛya don galama la nga ale ka fɔla ko n'i y'a ye nin wale in cayalen nin kosɛbɛ an ka jamana kɔnɔ ko mansaw ma u jɔ u jɔyɔrɔ la ko o de y'a kɛ nin kɛwale ninnu bɛ ka walankata an ka jamana fantan a 4 bɛɛ la bibi na an ka munumunu salon kɔnɔna na i n'a fɔ an bala ka nin cɛ ɲininka ale y'a ma kofɔlen dɔ ye a y'a jira k'a fɔ hali n'a ma ɲɛ ale yɛrɛ y'a minbaga dɔ ye ko a bɛ kɛ sababu ye ka gɛlɛya caman lase hadamaden ma. Drogue ye fɛn jugu ye. Drogue a bɛ mɔgɔ tunu a bɛ kɛ fatɔ ye. A bɛ latunu a bɛ kunkolo tiɲɛ. I tɛ se k'i ka baara dɔn. I tɛ se ka hadamaden yelen dɔn. I tɛ se ka hadamaden dɔn. Bon kelen o ye 3 ye. 4 drogue n'i b'a ta i tulon dɔn i bɛ bin mɔgɔw kan. I bɛ i bolo dɔn mɔgɔw ko i bɛ mɔgɔ sonya. Fɔmɔjala yira ko drogue tala ye banabagatɔ de. Banabagatɔ min ni ani kɛnɛya ka kan. N'i y'a ye cette année au terme kɛra de meilleures connaissances pour de meilleurs soins. N'i ka bana dɔnna a se ka furakɛ. Fo banabagatɔ fana ka sɔn a ka furakɛ. O dɔgɔtɔrɔ kan ka considérer bi an bɛ yɔrɔ min na i n'a fɔ drogue i n'a fɔ banabagatɔ minnu ni soins minnu ni kɛnɛya ka minnu ni traitement ka kan. An nana ye an ka code kɔnɔna na Mali kɔnɔna na drogue ta la min b'a feere min b'a minɛ a bɛɛ bɛ réprimer texte kelen kan. Ne bɛ se k'a fɔ drogue ye diɲɛ janganamaso de ye. N'i b'a fɛ i ɲɛnama ka don janganama na i bɛ don drogue la. Drogue kɔlɔlɔ fanba drogue tala yɛrɛ kan o ye bana jugu ye fɔlɔ. Mɔgɔ min bɛ drogue ta diɲɛ bana jugu bɛɛ i b'i sigi n'a ye i bɛ diɲɛ bana jugu bɛɛ sɔrɔ. N'o ye bon ye n'o ye cœur banaw ye n'o ye fogofogo banaw ye i b'olu sɔrɔ n'o ye joli tiɲɛ banaw ye i b'o sɔrɔ. Drogue tala de bi n b'a fɔ n y'a kaw ye drogue tala de bi a woloba ɲini cɛ ni musoya la ka drogue ta kɔnɔ. Drogue tala de bi muru ta k'a woloba faga pour que a bɛ se k'a ba ka wari siɲɛ cogo min na ka se ka taa drogue ta. Diɲɛ seleke naani tɔnba ale y'a jira ka sɛgɛsɛgɛli kɔnɔna na k'a fɔ san o san diɲɛ kɔnɔ maa 69 ko o de bɛ kunbayɛlɛmafɛnw min i n'a fɔ drogue sigarɛti gulɔ o n'a ɲɔgɔnna caman ko a bɛ kɛ sababu fana ye ka bana wɛrɛw lase hadamaden ma. Sananga bi bamanankan kunnafoni sɔrɔlen kun caman kun da diɲɛ fan wɛrɛ kunnafoniyaw kan Musa Fɔnba bɛ na o lase. Bɔlɔ caman gɛmɛ bɔgɔ noro ye ji don bɛ sow kɔnɔ sanbaw minnu nana kono wari faba Abidjan ga a ye cɛniba kɛ faba kɔnɔ maa 7 danyana ji ka cɛni senfɛ maa 30 ani maa 5 dɛmɛ donna olu mɔ sabɛri pompiers fɛ ka se k'u lasago nka kunnafoni dila kelen y'a jira k'a fɔ a ye maa kelen ye ni tɛ o la u bɛ maa faalen kɛ maa 7 ye o maa 7 bɛ taa fara maa 16 kɔrɔw ka minnu mana ni bɔgɔ noro kɛra sababu ye k'olu fɛnɛ ni tiɲɛ ka sabu kɛ alamusa tɛmɛnen sa nane kɛra sababu ye tindi min kun bɛ k'o tindi yuru tɛrɛndɛmɛ sira yɛrɛ fɛnɛ don ka bɔ nɛgɛsira jukɔrɔ ka kɛ maaw dalen kan o ye maa 16 bɔnɛ a nina kono warifaba Abidjan kɛrɛnkɛrɛnni ɲɛna a ɲɛmakaw fɛ yen kogobolow bina kuranbɔdɔw minnu bɛ yen olu fɛnɛ bina so dɔw fɛnɛ kan jaw taara Abidjankaw fɛ ka bila bɔlɔlɔw sanfɛ i bɛ ji ye fa bɛɛ lajɛlen la i n'a fɔ aw yɛrɛ ɲɛ bɛ a la cogo min na min bɛ se ka fɛɛrɛ min tigɛ i yɛrɛ ye ka ji gɛn ka bɔ i ka fa fɛ o kɛra so ye sa o kɛra furala ye o walikelen so jɔsi fininu bɛɛ bɛ k'i sɔn jango i ni ji bɛ se ka kisi ɲɔgɔn ma alamusa wulatile yanfan bɛɛ lajɛlen kɛra o la mɛ kalo tɛmɛnen de ji y'a daminɛ Abidjan wa a bɛ to senna jateminɛkɛlaw ka fɔ la fɔ juillet kalo laban daw. Congo Kinshasa jamana ɲɛma Félix Tshisekedi ka directeur de cabinet Vital Kamerhe min minɛna k'a datugu k'a fɔ ko faso nafolo k'a y'o dun jamana ɲɛma Félix Tshisekedi ka tile 100 sɔrɔli baara la jamana ɲɛmaya la u kun kan ka dangɛnɛmaya ni so minnu ɲɔli ye o musakaw de ko don k'a y'olu dun a jiralen kɔfɛ k'a fɔ san 20 jagoya ni vi baara k'a b'o kɛ kaso la wele bilalen don a furumuso ma n'o ye Amida Chature Kamerhe ye k'a ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛ ka bɛn ni juin kalo tile 26 juma in wulatile yanfan ye a ka ye jamana tɔgɔla kiri ɲɛma jabala la ni o ye parquet général ye mun de kama wele bilanbɛ Vital Kamerhe furumuso mɔ ɲiningali tɔ min bɛ ye nka sɔmiw bɛ ka na ni a ye k'a fɔ hali bi ɲiningali busaden de bɛna gwan a la ka sabu kɛ Vital Kamerhe ko nafolo dɔw bɛ yen a kɛtɔ k'olu ɲɛma dogo a y'u dɔw bila a denw tɔgɔ la wale kelen furumuso tɔgɔ la
o kumana ko saniba dɔw kɛra furumuso fɛnɛ fɛ u sigan bɛ n'o y'a sɔrɔla Vital Kamerhe ka wari ŋana mun ne de ma kɛ sababu ye k'o fɛnw zan san 2019 février de la Vital Kamerhe yɛrɛ ni musolaka in ye ɲɔgɔn sɔrɔ k'a kɛ furu ye Amida Chaturi Kamerhe wa kuma min na Vital Kamerhe ka kiiriw bɛ senna wele de la ka bila mɔ kiiribulon kɔnɔ k'a ɲininka a dalakaw na fana dollar wari miliyɔn 50 min n'a jiramɛ k'a fɔ Vital Kamerhe kɛra sababu ye k'o dun n'o kɛra jaki kun ye jamana kiiri kun y'a jira k'a fɔ nafolomafɛn minnu ma na ye Vital Kamerhe bolo walekɛlɛ a furumuso bolo a nafolomafɛnw ka kuma ni y'a u fila bɛɛ lajɛlen mɔ ani nafolomafɛn minnu bila mɛ musolaka in denmuso tɔgɔ la n'o ye Soraya Mpiana ye tiɲɛ don o tɛ Vital Kamerhe den ye a ye muso in furu k'o den to a bolo ko nka ko Vital Kamerhe ye fɛn dɔw fɛnɛ bila o den fɛnɛ tɔgɔ la Vital Kamerhe yɛrɛ a balimaden dɔw fɛnɛ bɛ yen i n'a fɔ Daniel Shangalo Mangingi ko nafolo dɔw fɛnɛ dogora o fɛnɛ tɔgɔ la nin bɛɛ lajɛlen de bɛ ka ɲɛɲini Kongo kiiri fɛ Angola jamana tɔgɔla kiiri ɲɛma y'a yira k'a fɔ jamana ɲɛmakɔrɔ José Eduardo dos Santos a denmuso Isabel dos Santos ni jatew y'a yira k'a fɔ farafina musow bɛɛ fara ɲɔgɔn kan a ka nafolo ka ca ni muso bɛɛ ta ye kiiri min b'a nɔfɛ Angola k'a fɔ fa tile la k'a ye dunkojuguya kɛ jamana tɔgɔla kiiri ɲɛma y'a yira Angola k'a fɔ mandadare ka bila Isabel dos Santos nɔfɛ o t'ale bolo ci la yuruguyurugu ninnu kɛra a fɛ a faso kɔnɔ Angola fa ka kumaw la cogo min nafolo fɛnɛ bɔra ka taa don wali jamana cakɛdaw dafɛ i n'a fɔ Portugal jamana Isabel dos Santos si bɛ san 40 ani san 7 jamana ɲɛmakɔrɔ José Eduardo dos Santos denmuso do jamana ɲɛmakɔrɔ min y'a bolo ŋɛninden ɲɛsin bi jamana ɲɛma Joao Lourenço mɔ ko danaya ka da o ka k'o kɛ jamana ɲɛma ye ale nɔna o de n'an b'i ɲɛsin a n'a denw mɔ bi k'a fɔ u ye kokolow minnu kɛ u ka kumaw la a ka ka nafolo ninnu ka segi Angola wagande kɔnɔ dollar wari miliyari 5 Isabel dos Santos José Eduardo dos Santos denmuso a jiramɛ k'a fɔ a y'o de ŋanamu fa ka kumaw la Desamuru kalo tɛmɛnen Angola faba Luanda a kiiri ɲɛma dɔ y'a yira k'a fɔ nafolo minnu bɛ Isabel dos Santos bolo n'u bɛ warisow la u ka kuma ni y'a mɔ a furukɛ ni o fɛnɛ ye Kongo jamana den ye ko sindika dokolo o fɛnɛ ka nafolo ka kuma ni y'a o mɔ bawo u fila de farala ɲɔgɔn kan ka nafolo ninnu da k'u don cakɛda dina dɔw dafɛ o kuma kelen fɛnɛ na Portugal kiiri fɛnɛ y'a yira k'a fɔ ni nafolomafɛn yera Isabel dos Santos ni a furukɛ sindika dokolo bolo Portugal jamana kɔnɔ u ka kuma ni y'a u mɔ fana nka u ka lapasaba ni o ye Angleterre jamana den dɔ ye ko Dan Morrison ale y'a jira k'a fɔ fɛn minnu fɔ bɛ ale ka ma lapasataw mɔ Isabel dos Santos ni a furukɛ sindika dokolo k'u ni cɛ ka ja i ko jɛgɛjala ni baji ka sabu kɛ fɛn caman fɔ bɛ a la ko a caman ye dugubilangalonw ye alamusa tɛmɛnen faransikaw ka kunnafoni di sira min bɛ wele ko Agence France Presse AFP o y'a ɲini ɲɛjugu ɲɛɲuman ko ani Isabel dos Santos ka ɲɔgɔn sɔrɔ walikɛla masuruna ma ka se k'a yɛrɛ fɛ ko dɔ kɔrɔ u y'u da k'u bonbo ye Malawikaw fɛ fanga sinamatɔ ɲɛma min kun y'a jira k'a fɔ san 2019 jamana kuntigisigi kalata min y'a daja jamana ɲɛma la min kɛ kun bɛ k'i kanbɔ a yɛrɛ sigiyɔrɔ nɔfɛ Peter Mutarika ko a sigira kalata senfɛ k'a ma diɲɛ n'a ye ni segin kɛra kalata kan ka bɛn ni tarata tɛmɛnen ye kalata jaabi kunfɔlɔw bɛ k'a daja fanga sinamatɔ ɲɛma Lazarus Chakwera la Malawikaw ka kunnafoni disoba n'o ye jabaraninso ye ka fara u ka gafe sɛbɛnda dɔ kan olu y'a yira k'a fɔ jaabi kunfɔlɔw minnu sɔrɔ bɛ kɛmɛ sara la jamanaden ma na sigi 50 ani 9 bɛɛ lajɛlen ye danaya da fanga sinamatɔ ɲɛma Lazarus Chakwera kan jamana ɲɛma min na kun bɛ ɲɔgɔn na walekɛlɛ ani min seginna kalata kan ko kɛmɛ sara la jamanadenw ma na sigi ko 38 dɔrɔn de ye kalata o ye bibi in na maaw bɛ ka siran mankanko de ɲɛ kɔrɔ ka sabu kɛ kalata a labɛnni jakulu ma jaabi bɔ gale ni maa dɔ y'i can k'i jɔ k'a fɔ a ye sebaya ta o man kan nan dɛ kabini kelen fanga sinamatɔ ɲɛma minnu bɛ Malawi dafɛ jamanaw na i n'a fɔ Afrique du Sud kaw fɛ yen Munsi Mayiman ani Zimbabwekaw ka fanga sinamatɔ ɲɛma Nelson Chamisa olu ye u to bɔlɔlɔ sanfɛ k'a jira k'a fɔ fanga sinamatɔ ɲɛma Malawi Lazarus Chakwera a ye sebaya ta jamana kuntigisigi kalata la k'u b'o damu da dugawu don kɛ a ye nka kalata lamɛnni jɛkulu y'a yira k'a fɔ a b'a ɲini bɛɛ fɛ bɛɛ ka kɛ basigi karamɔgɔ ye ka sabu kɛ ka na se fɔ alamusa tɛmɛnen mɔ kalataso minnu jaabiw bɔn bɛ kalataso 136 de don 52 la farafina jamanaw minnu ye maa wolofinmaw sɔrɔ yɔrɔ ye ni u kama ko Afrique subsaharienne Malawi de bɛ kɛ o jamana filanan ye min kalata kɛlen kɔfɛ a barata jamana ɲɛma a bɛ fanga na k'a yira k'a fɔ namara kɛra jamana sanfɛ kiiribulonba ka segin a kɔ ka tɛndɛnni kɛ k'a jira k'a fɔ segin bɛ kɛ kalata kan fanga sinamatɔ ni jamana ɲɛma cɛ Malawi bɛ kɛ o jamana filanan ye fɔlɔ kɛra yɔrɔ min na o ye Kenya ye san 2017
Madagascar kaw ka bɛn ni juma juin kalo tile 26 in ye yɛrɛma hɔrɔnya sɔrɔli ka bɔ Faransi bolo o san 60 bi dafa ka bɛn n'o ye. Faransikaw ka nin mara kɔrɔ in u bi fara ɲɔgɔn na don min na a ma kɛ nɔgɔya kɔnɔ nka Madagascar ka yɛrɛma hɔrɔnya sɔrɔli n'a ta bɛɛ i n'a fɔ Faransikaw ka jamana maralenw fana farafina fan wɛrɛw fɛ Madagascar bɛ k'a yɛrɛ ɲini hali bi. Don min na san 1960 ni ɲinan y'o san 60 ye Faransi jabaranunw na kunnafonidilaw bɛ ka Madagascar kaw ka yɛrɛma hɔrɔnya sɔrɔli kɛ i n'a fɔ a sɔrɔla nɔgɔya la i n'a fɔ bɛnka Faransi ni Madagascar cɛ maaw ye o de ye nka jirala k'a fɔ a n'o cɛ kun ka ja i ko jɛgɛjala ni baji k'a sabu kɛ dɔ fɔ n'o ye tariku ye. Ale y'a yira k'a fɔ Madagascar kaw ye bɔgɔ de nɔɔni u ka yɛrɛma hɔrɔnya nɔfɛ. Don min na Madagascar bi latɛmɛ Faransi ka bolo kan k'a k'a ka yɔrɔ marata ye o kɛra san 1896 de. San 50 o kɔfɛ de mars kalo tile 29 san 1947 Madagascar ka denw bira ka wulikajɔ daminɛ. Minnu bɛ yen ni olu ko fɔ jɔnyajuru ka tigɛ ka bɔ u sen la Madagascar u bilala nazaraw la. Nazaraw dama fɛnɛ tɛ Madagascar ka den minnu fɛnɛ bɛ yen ni olu faralen don nazaraw ka faso minɛ ka di nazaraw u bilala olu fɛnɛ na. Maa 100 sigiyɔrɔma caman de fara o senfɛ. Faransi kɛlen k'o ye Faransi ye tajuru sara bere boloda ka ɲɛsin Madagascar jamana ma murutilew mɔ. Faransi ye maa 30 de bila ka na a ka kɛlɛcɛw la Madagascar gun kan k'i minɛ ka taa ni ye k'i ni kɛnɛ karaba Faransi jamana y'o kɛ Madagascar ka denw na k'u ka sow jeni. Faransi surasiya yɛrɛ a tun bɛ Madagascar ka den maa murutilen ninnu don pankuru de kɔnɔ ka wuli n'u ye sani dugu cɛ k'u fili ka jigin jango mɔɔw ja bɛ se ka tigɛ Madagascar minnu murutin bɛ Faransi jamana ma u ka segi u kɔ u ye nin bɛɛ kɛ. Maa ba yirika de fara Faransi fɛ Madagascar ka denw na. Maa minnu murutilen kun don a jagoyara olu ka u k'u yɛrɛ di Faransi mɔ. San 11 o kɔfɛ Madagascar ka denw wulila ko kura ko fɔ foroba kalata ka kɛ yɛrɛma hɔrɔnya sɔrɔli ɲɛbila bi wele cogo min ko autodétermination o foroba kalata ka kɛ. San 1958 o labɛnna ka bɛn n'o ye. Faaba la Madagascar ka den fanba Faransi de don bi u n'u hakili cɛ wa maa t'a dɔn o maa fanba y'a jira k'a fɔ Madagascar ka yɛrɛ ta kɔni o tɛ olu fɛ k'u ye. Nka taa kɛlen foroba kalata la jaabiw taara bɔ k'a ye k'a fɔ maa fanba y'a yira k'a fɔ an k'an yɛrɛ ta ka bɔ Faransi bolo. Kɛrɛnkɛrɛnni ɲɛna dugumisɛnw ni togodaw Madagascar ka den minnu bɛ o yɔrɔw la olu ye danfara don u ni Madagascar dugubadenw cɛ. Sebaya taara Madagascar ka denw fɛ référendum senfɛ ni ka Madagascar kaw ka yɛrɛma hɔrɔnya sɔrɔli nɔgɔya u bolo. Juin kalo tile 26 san 1960 Madagascar jamana kɛra yɛrɛma hɔrɔnya jamana ye k'a ka kow ta a yɛrɛ donna. An balima bamanankan mɛnnaw ni ne bɛ dan sigi bi bamanankan kunnafoni sɔrɔlenw na minnu sera ka fara ɲɔgɔn kan ka bɛn ni nin kuma in ye k'a lase aw ma kunnafoni di so ɲɛmɔgɔyaso fɛ aw k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ ni Ala sɔnna u ma laseli nata aw ni Musa Fɔnba bɛ nana ɲɔgɔn sɔrɔ.